an bɛ waati min na i komi sisan bɔlɔlɔ falen do ni jaw ye min bɛ Mali finitigɛlakaw ka wilikajɔ yira Agu ni dugu kɔnɔ ni ale ni Tombouctou cɛ kilomètre 35 selifana tile waati de la finitigɛlakaw ka laseliso ye kunnafoni di min b'a yira k'a fɔ ko u ye dankari kɛ kulu marifatigiw la minnu kun faralen do ɲɔgɔn kan ka kojugu labɛn ka ɲɛsin Tombouctou ma. O sɛbɛn kelen kɔnɔna la u ye ni maa ninnu ka mobili kelen tiɲɛ nin ka mugujugu pɛrɛntan dilali minɛnw ka olu fana bɔsi u la ani maramafɛn wɛrɛw. An ye kunnafoni minnu sɔrɔ dugu kɔnɔdenw fɛ u y'a yira k'a fɔ finitigilakaw ka wilikajɔ in a kun ɲɛsinen bɛ maaw ma minnu y'u fara ɲɔgɔn kan a yɔrɔ in na Ber dugu minɛnin kɔfɛ sɔrdasiw fɛ. Hakili jiginna dɔgɔkun 3 kɔnɔna la sanfɛ mugujugu pɛrɛntan caman de filila ka ɲɛsin Tombouctou ma. A fɔlɔ bina août kalo tile 18 Tombouctou finitigilakaw ka dagayɔrɔ kɛrɛfɛ. Août kalo tile 27 a saba filila dugu kɔnɔ denmuso san 11 do nin tɔra la ka tila ka mɔgɔ 5 jogi. Tile 3 o kɔfɛ sin kɛra Tombouctou pankuru jigiso yɛrɛ de la. Ka fara nin kunnafoni ninnu kan a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ sisan sira caman de tigɛra minnu bɛ bɔ dugu wɛrɛw la ka na Tombouctou kɛrɛnkɛrɛnyana Mauritanie ani Algérie sira. Ni alamisa sɔgɔmada fɛnɛ la batonba min bɔra Gao ka Tombouctou sɛgɛrɛ kulu marifatigiw bina ale kan Abba Koira ni Zorgoy furancɛ la Rarous mara kɔnɔ. Ni Al Hussein El Hadji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.